بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبالما وامبجي كالا تنون كالا بركدا مسامي نيا دامني نبا لبا مسامي ني سبلا جلين دفلم دو آيرو masami ni aka hina ka bon naka ya faka bon ambe adili afe aka njidi ni here aka njidi ni keney ambe suba minabi ani amfle ne kaluba min konnana amba ni Allah subhanahu wa ta'ala fe suinaye latige suye alaka latige nyumo alako latige ankan yafa munu be ka konnana alaka yafa amma akonnana ciba bunye ko son salli ala muhammadin wa alihi ankelen ko ka ala fo ka ala barkada ante nyina sababu nyuma ka sababu nyuma tigiko noye ala kirai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ale min kira diena kono fem bela jele mahinai wala amba nyina ala fe ya rabbi alaka kisi ana hina ani barka alaka oke ana asumo bela jelenka no temana ka boy bal maslama wa bismillah wa kene kono hadisul iftar de do bi domba suye bi lailatul qadri suye sumi ni afarako khairun min alfi shahrin asu kelen akafsa ni kalo ba kelen ko e san chama inde san bishegi aniko abe bodima wala suina kakan angan jija angan gere ala batu yorowla angan jija anga gere wajulu kenawla angan jija angan nyuma ya chaman ke anga sarakati chaman bo angan jija suina anga ya fa nyogoma mimba to ambela jelembe ala ka ya fasro mimba bolo bi blasirali kana anga je bika anyamada ofe kira ya fo sallallahu alaihi wasallam akwati chonga fefoye min baraji ka bo seli akabo shuye akabo hi akabo aka sadakati bota be uko kira mako yemuye efe minga bo seli ako oho uko kira mako yemuye ako islahu zati bainikum au islameu chebeni au islameu kelika nyongano au islameu kaye kwaye nyo mine bolo kelena au islameu kaye kwa bi do nyonga kabo au islameu kaye kwa bi yele nyonfe au setigu ka desebato deme desebato ka setigu kanu aka gere nyona ko baraji kabo ala bolo aka seli aka bo aka shuye aka bo aka sadakai Allahu akbar atiyafo aidra Allahu akbar ni ala kira kuma kai sallallahu alaihi wasallam an karamgo do olu e kira yara corriger ya o ko kamini kele ko ni kira ko aka bo seli ko aka me nafila seli ba ko farda te de farda te kafiri ka farda bi minewa o temne nafiki ka farda bi minewa eko farda be kafiri ni nafigi yewa farda yere de kudu kira ya to da kawo ako auka bembaliya ako hiyal halika ko ka bembaliya ilamu arazwarde ko la aqulu tahliku sha'r ar-ras ko ma fa bi kunzigi dide walakin tahliku al-iman min qulubikum aw sudurikum ako auka bembaliya diliken lamu dedo ko ma fo abi kunzigi de mais abi limaniya di ka bo dusukuna ni limaniya boro dusukuna ala mo bo ka sella o kuma na anga bembaliya o de banga shaytané sakoye ka ala qodo amma aka naso islamé aybe wala lahi yafo nini wahabiya nyon yoromena ategemne wala ili sunamo nyon yoromena ategemne ini tijaniya qadiriya sajaliya nay nyonye yoromina atigi tegemine tanke a shere yale do ko alay kilinye modu ya alaka chide ategemine wala aidra abe mina no mbay ibse ka blasrani kodoni famu ye bil hikma wal mau'izati al hasana abla usraq wajuli nyuma kai akafli jirala fwa ka famu nama famu du wa ma ala rasul illa al balagh ibo qaidata chide daye chiseli ala
nti fɛ n balimakɛ ka jeni a bɛ sira min ka fili don n y'a nɛgɛ n y'a yira a la a ma sɔn o tuma na i bi ala ko tuguni ko ciden da ye ci seli ye o tuma na kana bere t'a fɛ kana muru t'a fɛ a yira a la don o don ko nin man ɲi n'a m'a bila dun maaya kɛ o kan o ye ala niyɔrɔ ye n'a sera lahara sa ala bɛ kiiri tigɛ a kana ɲinɛ n ka kuma ninnu kɔ u bɛ fɛn o fɛn fɔ ala ta kɔfɛ a si tɛ tiɲɛ mɔgɔ dɔ de bɛ se ka bonya i bolo i bɛ se ka da dɔ de la nka n'i dara maa o maa na ka tɛmɛ ala kan i kafirilama bi sa misiri kɔnɔ mɔgɔ to yen ala ko di kira ko di a banna o tuma na silamɛya la kira ko tan ala ko tan fɛn misɛnmanin dɔw de bɛ yen o ma se ka faamu fiyewu o fɛn misɛnmanin minnu ma se ka faamu an bɛ ɲɔgɔn mara o ka ten yan'an ka se ala ma ni nin faamuna dɔrɔn an bɛ lafiya o la kuma min bɛ yen o de ye nin donba su ninnu n y'a fɔ a ye ala ka mɛlɛkɛw de kɛn bɛ ka fan bɛɛ fa sisan ala de y'a fɔ ne m'a fɔ tanazzalul malaika wa ruhu fiha ko mɛlɛkɛw bɛ dugu ma sisan u kɛn bɛ k'an lamini fan bɛɛ fɛ suina ka bon an bɛ an ka mali faamaw wele n y'a f'u ye ka kɔrɔ fanga bɛ kalifa de faama dɔ de bɛ bɔ yen dɔ bɛ na k'o tɛ to bolo kelen kan a bɛ yɛlɛma min bɛ to a cogo la o ye ala dama de ye faamaw kunun tɛmɛna bi de ala ye se d'aw ma bi ni n ko faama mɔgɔw hakili bɛ jigin président de la président ye faama ɲɛmɔgɔ de ye nka ni n ko faama dɔrɔn maa o maa bɛ se ka maa tɔɲɔ fɛn ti bɔ a la o bɛɛ ye faama ye maa o maa bɛ se ka maa tɔɲɔ fɛn ti bɔ a la kɛnɛ kan o bɛɛ ye faama ye o b'a daminɛ président de la république ka na baara kɛ ɲɔgɔn na ka na jugew fɛ yen ka taa dɔgɔtɔrɔw fɛ yen baarakɛda bɛɛ ni e y'a ye ne bɛ se ka nin kɛ fɛn da la kabini o yɔrɔ la i kɔlɔsi dɛ i ni ala bɛ ɲɔgɔn na dɛ parce que o ye ala ya nasira de ye ala de b'a kɛ fɛn da la nka n'a y'o se di maa min ma don min na ko e yɛrɛ bɛ se ka ko dɔ kɛ ko maa tɛ se ka fɛn k'i la a dɔ ko i ni ala bɛ ɲɔgɔn na sa dɛ ne ye nin sɛbɛkɔrɔ fɔ mais lahara ne lamɛnbaaw a bɛna tiɲɛ dɔn nka yan'an ka se lahara a bɛna fɛn dɔw ye yan baarada ɲɛmɔgɔ bɛɛ dɔkitɛriw tu e de bɛ pikiri kɛ ni mɔgɔ sara foyi t'a la mali la yan bi e de bɛ opération kɛ n'i y'i ka banabaatɔ faga foyi t'a la mali la yan bi o tuma na ala ɲɛ b'i la i ka baara la dɛ juge ayi a ka d'e ye cogo o cogo o de don bi n'i ye kiiri min tigɛ a banna koyi nka kiiritigɛlaw ka kiiritigɛla bɛ yen dɛ ahakamul hakimina bɛ yen manil fard manil jabbar manil muhyi manil mumitu manil nasir manil kafi wahid la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an bɛ an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn a ka nin bilasiralikan ninnu na k'a ɲini ala fɛ a bɛ laseli mun kɛ su ani tile ya rabbal alamina ala ka a mɛn ni tulo di maa kunnandi bɛɛ lajɛlen ma o la n balima silamɛw karamɔgɔ ka kuma in bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛ kun ye a kɔnɔna na bi faama o ye sini fantan ye
a bɛ se ka kɛ bi fantan sini o bɛ kɛ faama ye o la i mana kɛ cogoya o cogoya la i jija i ka mɔgɔw ka hakɛ dafa i jija ka kɛ ladiri ye i jija i k'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛli nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye bi ye donba su ye an k'an jija an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an jija an ka taa wajulukɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnyala an karamɔgɔ seyidi sheikh usman madan haidara ale bɛ nin su in ɲɛnamaya an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa lamɛn k'an dusukun lamɛn tuguni k'an hakiliw jidi min b'a to silamɛya an mago b'a la cogoya min na an ka se k'a ye a kɔnɔna na cogo min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya an bɛ ala deli ya rabbi duwawu minnu bɛ kɛ a su in kɔnɔna na ala ka duwawu ninnu minɛ k'a ɲini ala fɛ latigɛ ɲuman ala k'o latigɛ an kan a k'a latigɛ an ka jamana kan k'a ɲini ala fɛ ya rabbil alamina silamɛw ka kelenya u ka bɛn ala k'a sabati an bɛ jamana min kɔnɔ mali ala ka maliyɛndenw bɛɛ ala k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ u ka laɲini ye min ye jamana in ɲɛta ala k'o nɔgɔya ciba bonya kosɔn salli ala muhammadin wa alihi wala ka foli lasegin aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na sherifila jabaranin sanfɛ hadisul iftar ale kɛnɛ kɔnɔ jamana in kɔ kan ka ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.